dangoroba ka kɛnɛ kan bi a ka jɛmukan kɛnɛ kan dɔɔni so bi ko kura an nana kungo kɔnɔ an n'an ka dɔnnibaa bɛ ɲɔgɔn bolo jiri karamɔgɔ Adama Daw ale de kalela ko n'a ye dɔnni fɛn o fɛn di adamadenw ma k'ale t'a di k'a tɔ to ale ye fayida fɛn fɛn di adamadenw ma k'ale t'a di k'a tɔ to bi i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an bɛ kungo kɔnɔ an nana jiri min kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn nin ye jiriba de ye n'o ye kungɛ ye jiri karamɔgɔ Adama Daw a y'a jira an na k'a fɔ ko bi k'a bɛna fayida lakika di limanaw ma kungɛ den kan k'a bɛna dakabana fayida di aw ma kungɛ den kan an bɛna kuma bara tengo jiri karamɔgɔ Adama Daw la folikan b'a bolo nin waati in na ka ɲɛsin a kanubagatigiw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a bɛn'o da aw tulo kan an bɛ sɔrɔ ka don an ka fayida kɔnɔ n'a mako bɛ a ka nɛgɛjuru sira la a y'a ta an ka ja dugu ma Daw i ni ɲantuma kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi an bɛ aw fo aw ni cɛsiri ne balimakɛ aw sara tɛ maa bolo yani an ka don kuma kɔnɔ an bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fo maa o maa tulo b'an kana nin waati in na an ka foli b'u ye ka an ka abonnɛw fo ka an ka filɛbagaw fo an ka jamana ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka dugawu kɛ jamana ye k'a ɲini ala fɛ an ka jamana bɛ fitinɛ min kɔnɔ an ka jamana bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ foyi tɛ ala kɛ ala ka jamana ɲɛsuma ala ka jamana ɲɛsuma ala ka jamanadenw don da kelen fɛ ala k'u bɔ da kelen fɛ ni ala sɔn jiri karamɔgɔ Adama Daw y'a fɔ ko bi k'i bɛna fayida di limanaw ma kungɛ den kan kosɛbɛ kungɛ den bɛ se ka fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn dilan adamaden ka adamadenya la alihamdulilayi yani an ka don kuma kɔnɔ a ye fɛn yira mɔgɔw la ka ɲɛ i mana nin kari cogo cogo dugumɛnɛw b'a kɔnɔ ne balimakɛ an bɛna kuma gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ de kan parce que an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen jamanaw ka gɛlɛ sɔrɔtaw ka dɔgɔ kungow ka ca ni ala sɔnna Adama Daw bɛna kuma gunjɛ den kan ni cɛ o cɛ y'a kɛ i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ ni maa o maa y'a kɛ i b'a dɔn ko ja laɲini latigɛw de bɛ yen ne balimakɛ i bɛ gunjɛ den caman ba ɲini i bɛ taa sɛ fagalaw fɛ sɛ ŋɔnɔfilin i b'u caman bɔ mɛ i b'a kɛ den 7 i bɛna ɲami gunjɛ den na gunjɛ den ye kalite fila ye dɔ bɛ yen o ye jamajani o ko tɛ kurumani de ko don ne balimakɛ n'i y'a ni sɛ fɔlɔ fara ɲɔgɔn na k'a susu ka barangaden k'a la k'a kɛ wusulan ye n'i y'a wusu sɔgɔma fɛ n'a ye jakana bɔ ayi ala tɛ banama fiyewu n'i y'a wusu ni sisi tɛ taa wa jɔn bɛ sisi na yɔrɔ dɔn i fana bɛ sababu dɔ sɔrɔ i tɛ sababu bɔrɔ dɔn cicogo t'a la yiri de don pɛtɛti t'a la ni ala sɔnna sɛ vɔlɔ ni sɛ kantigɛla vɔlɔ min bɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ i b'o vɔlɔ den 7 bɔ ani kungɛ den kurukuruma in pɛtɛti t'a la ani jumɛn tuguni gunjɛ den ani sɛ fɔlɔ in i y'a faamu i b'a fara ɲɔgɔn kan k'a susu ka barangaden k'a la barangaden kɛli wusulan na fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a ɲami taali ɲɛfɛ a kasa bɛ bɔ pour que a kasa kana i tɔɔrɔ i bɛ barangaden k'a la ne balimakɛ n'i y'a wusu sɔgɔma fɛ sisi tɛ taa wa e bɛ sisi da yɔrɔ dɔn wa ala bɛ fɛn dɔ ci ma i fana tɛ fɛn min bɔrɔ dɔn ala bɛ sɔn o ma nin ye jiri contre jiri ye kosɛbɛ kosɛbɛ Adama Daw foli bɛ d'i ma ni ala sɔnna an y'o de fɔ dɔnnikɛlaw ka ca bi kosɛbɛ nka dɔnnikɛla min bɛ fayida lakika di aw ma diɲɛ ma don o don jiri gɛrɛgɛrɛ kan jiri karamɔgɔ Adama Daw bi maaw ka danaya bɛ a kan an y'o de fɔ n'an mako b'a ka nɛgɛjuru sira la a y'a ta an ka ja dugu ma ka ɲini aw fɛ a ka to ka ja ninnu cari kosɛbɛ a kana dan aw yɛrɛ kelen ma dɛ ne balimakɛ ne bɛna kuma dɔɔni dɔ kan Adama Daw yɛrɛ de bɛ nin kɛ ne dara sa ka kunun na adamaden bɛɛ bɛ sa Alahu Taala b'i wuli k'i jɔ k'i ɲininka i ka fɔta ani ka kɛta la kuma in lamɛn Adama Daw fana ko maa o maa bɛna nin video in lamɛn ne fana tɛ yafa maa ma fiyewu maa min ma nin kɛ parce que n'i ye nin kɛ Alahu Taala b'i bonya i bɛ fɛn sɔrɔ i bɛ nafolo sɔrɔ i bɛ bonya i y'a faamu ne balimakɛ i b'a fɔ ko Adama Daw ko a ye n lamɛn nin tɛ tulonkɛ dɔɔni dɛ i ko Adama Daw ko i bɛ gunjɛ ɲini i b'a tigɛ kuru kelen pewu mɛ yiri kuru tɛ dɔwɛrɛ ye n'a ye tɛgɛ fa i bɛ yiri kɛ k'i tɛgɛ fa o de ye kuru kelen ye
i b'i jija ka nɔsi jalan san sugu la nɔsi min dafalen don i bɛna don furakuru in cɛmancɛ la i b'a tobi adamadenw ko i ka ko siɲɛ kelen pewu ne balimakɛ n'i ye ni ko siɲɛ kelen pewu e ka yɔrɔ lajɛ yɔrɔ min bɛ suma taa furakuru in walaka i ka fili i ka diɲɛ filɛ ne balimakɛ i ka diɲɛ i bɛ bɔ diɲɛ kɔrɔ kɔnɔ i bɛ don kura kɔnɔ nɔsi b'i yɛlɛma cogo min na dɛ i ka ɲɛnamaya b'i yɛlɛma ten hali n'a y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛɛ la kan ko i tɛ fɛn sɔrɔ o diɲɛ kelen bɛ n'a fɔ ko i ɲɔgɔnna nafolotigi tɛ yen dɔ ka kɔrɔbɔ i ka nimoro di u k'a ta adamadenw peut-être i t'a la n'ala sɔnna nin waati in na an minnu b'a la ka 223 Chrono TV lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ka jamukan kɛnɛ kan dɔɔni so an b'a ɲini aw fɛ jirikaramɔgɔ adamadenw n'a mako b'a la a y'a ka nɛgɛjuru sira ta an ka jaw duguma fayida minnu dila aw ma a y'a sɛbɛn kɔrɔ cari yaasa diɲɛ bɛɛ ka se ka bɔ a kalama ka d'a kan an bɛ waati na sisan gɛlɛya bɛ yen dɛ a dogolen tɛ maliyɛn si la gɛlɛya bɛ yen donc an ka jiri ninnu kɛ an ka fayida ninnu kɛ walisa gɛlɛya minnu bɛ anw kan a ka se ka wuli ka bɔ anw kan su ko ni dugusajɛ cɛ an b'a fɔ aw kan bɛn ja wɛrɛ kɛnɛ kan merci